آل بيت الرسول سلام الله عليكم والتسليم. بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق. نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تي في لا جبو أموفون إسلامي كفولين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا جموكا من سيلينو شريفو تولا شريفو لا دوبا دوما أنسينا كنا يون سرو أكنكا أنا أنكر مو بيون في الشيخ أبو جعفر محمد جباتي خادم الشرفاء شريفو كا بركدي أبان في حكم الله سيسوين كنا لون أمي أفوكا ورين منو أكاشي لا يعني أنا دوعنا بروكنا لا أمي فولي بلانكر مولا أما فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا أبا الزهراء. أبو جعفر فوليني ورين منو تملين كوفي أمي شريفو كدوكنو أمي كيرا مودون كا صلى الله عليه وسلم كا أمي دوني من دولة كا نفولك ولا سان نسيج نمتك أني أنفلباو بلا جري شيري لهردو ما تمدولا أمي نفهم تماسيرا أمي دخويا فلافو أوكا كتمنانا ولاندوي أبي كيرا سمو كاكو كليني نواتينا أمي سونغالو ما كونو كونالا سونغالو ما كونو كليتان دروسو أنا أكليتان درودو وتي دون غانساين إيه كيرا سمو في ويدون جمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وسلم تسليما كثيرا. نعم. أبو زهراء أني أنفلل باونا لا مبا جين يا رب. نعم. أما فكشيني حينني بركة على تدو على كوبي. آمين. ك على ديلي سبحانه وتعالى على كراكا كلوين على كبركة دي أما. آمين. كأنشي جو كسونغلو كنو. نعم. كمساكا وفانا بلا جلين نغيا. يا رب العالمين. جبابو يا كما صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. أبو زهراء نسونغلو مانغونو كلو جورا. kira kumbe wele dala de bla abe gansili ke Madina. Naam. Aba fo Madina kauye ko ne ala ka cidende ko ka lase au bema. Naam. Ko ala kira ko ka fawye ko ala ka kalu o jora ko ala ka hine mogola ala ka mogotanye mo mi no o yale bolo mafara aka kalula. Allahu akbar. Allahu akbar. Anga dengundi. Naam. Anga konyo anga nyakaw ani kongo ame ñokon bolo mafara ame ñokon deme anga islameya soro ananga jiya era soro min sababula no ko ka bolo mafara hakila kanga bolo mafara sigatala ko abe bolo mafara ni ala nyesiranya yi abe bolo mafara ni ka ala bato joko ba munu nana nuwi ango kolo ana abe bolo mafara sallallahu alaihi wa sallam ka adun kanu ka hera kuyi ka nyumaya kuyi ala kira hera koso sabla ko kasaduma flami mbale bolo do koloka o Hassan ni Husseini nulu farkolo tei nga ujulu be nani fen kuyi anya ke ala kira de sallallahu alaihi wa sallam ni kalumbo yakama o kuma mauka shirufu lajali ka chaya ola ala kira sallallahu alaihi wa sallam sungolu mangono kletan duru kira ko ko be fama ko lailatul qadr sughra ko lailatul qadr min be sungolu kono ni ko be latiga ala ko onchini o de sungolu mangono kletan duru. Allahu akbar. Ma mi kanga ta hijila o luto ko be sebe o shude. Allahu akbar. Min kanga sa min kanga balo latiga fitini de bike sungolo mangono kletan duru shu o mana sungolo shu abi soroka abi sie tampon be kala setigi masafe subhanahu wa ta'ala. Donc sungolo mangono kletan duru o shu anga do ka fo o fanaye shu badi sabla imam mahdi ajjalallahu farajahu sharif ale bangira ka ben sungolo mangono kletan duru odema. Naam. Ngaibe moko chamambe ulwe manganchi
k'a fɔ ka o su ɲɛnamaya ko dalilu foyi t'a la Sheikh Usman Abu Zahra kalan cini o ye bois de pɔsɔnɔ de don i b'a mɛn u bɛ livre fitinin minnu tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yuwazaw majana ko a bɛ nin fo dɔ fana b'i toro o la sa ko karamɔgɔ karisa ko bid'a don n'a hadisa sahara don tantɛgɛma o ye dibila lakare dɛ siga t'o la tantɛgɛma o ye dibila lakare i y'a mɛn a y'a kunbɛn i y'a bɔ fan de don o tuma na maa tɛ sirufu kalanden a bɔ fan dɔn dɛ mɔgɔ t'a dɔn mɔgɔ t'anw bɔ fan dɔn dɛ siga t'a la ahlul beitu ka kitabu la anw tilar'o la n y'o de fɔ kuma caman n ko anw tɛ dalilu di mɔgɔw ma ahlul beitu ka kitabu la sabula kolon wasalen don nka minnu ma sɔn i yɛrɛ dalen don min na dɛ wa shahida shahidun min ahliha i yɛrɛ dalen don min na an bɛ o de ka kitabu d'i ma n'i banna i yɛrɛ t'a la sa o tuma e bɛ min ɲini mɔgɔ t'o dɔn nin kitabu tɔgɔ sahihul jami'u saghir wa ziyadatu jɔn y'a sɛbɛn Al-Albani Muhammad Nasiruddin Albani o ko diɲɛ laban in na ko ale bɛ hadisa dɔn kosɛbɛ ko hadisa dɔnna dɔn ale ka nin kitabu in na juzu filanan harful fa o harfu la o hadisa nimero 4000 ani 200 ani 68 4000 و 268 Allahu akbar o hadisa nimero ako hadisa inga kene ko kira ko jogodi sallallahu alaihi wa sallam في ليلة النصف من شعبان في ليلة النصف من شعبان كسنغلو مانغونو كلتان دورو وشو يغفر الله لأهل الأرض الله أكبر ala be yafa dugukolo ka ma bɛma o ye ala ka yafa su ye ka da ka su gansan tɛ ni ko su gansan no muna tɛ yafa mɔgɔ ma bi su in wala ma sini su su tɛ kelen dɛ maaw tɛ kelen wa ko tɛ kelen fana a ko ala be yafa bɛɛ ma su fo maa fila illa li mushrikin aw mushahinin fo min ala tana farabaga ye ala kan ani mushahin maa min kɛlen don ka a balima silamɛya juguya minɛ a dusukun na i ma a juguya foyi kosɔn fo ala ye nɛɛma dɔ k'a ye ahlul beitu dun n'i y'olu ka walanda faamu i bɛ lafiya ni dɔ ye ko dɔ kɛ sisan dɔ ye misiri jɔ dɔ ye télévision dayɛlɛ dɔ ye arajo dayɛlɛ dɔ ye kitabu dɔ bɔ yan'o ka digi la i b'a lajɛ fɔlɔ a ye min kɛ ta'a don wa walima maasiya don ala bato do ala kota do ahlul beitu ko iza uti Allah sango ame min ka walanda la no Ja'far Sadiq alayhi salam ako iza uti Allah radina ko fe ala bato ko e on be jeno e kadaw ko iza usiya Allah sakatna ngani fen de kera mi ala kota e barso dailela so do kera maison de passier wala on be dimi mais ni maye wala nyuman do ke min bɛ diinɛ yiriwa ni e yɛrɛ alama ye kan ka diya ye kan ka bɛn i ma ala ka sababu ɲuman k'a ye o tuma na dibila la ka yɛrɛ tantɛgɛma ye o tuma na minnu ko a su tɛ ɲɛnamaya dalu filɛ u b'a fɔ de ko jɔ ko kɛmɛ min bɛ seli ko hadisa t'a la Aba Zahra ala ko an ka seli sango ala kira a y'a fɔ ni kitabu kelen in na harfu sɔdi la a ko as-salatu khayru mawdu'in فمن استطاع أن يستكثر منه فليستكثر ko seli sango nafila fɛn ɲuman ba don ni maa min sera ka caman k'a la i k'a k'a la minnu bannen don nin ko ninnu ma olu tugulen don min kɔ n'o ye Imam Ahmad bin Hanbali rahimahullah ale tun bɛ jɔ ko 300 de seli su o su o y'a ka su bɛɛ o y'a ka lazimi kuma min na n'a bugɔra a y'a bila kilancɛ la o kɔrɔ a b'a su o su a y'a bɔ 300 la ka na kɛ 150 o ka ca ni 100 ye dɛ donc o kuma ka jate k'o kɛ alabato la o tɛ baasi ye sabula e ka marchandise hakili la i m'a fɔ ko ni min bɛ min ko k'o di a ye prix b'a bɛɛ la ala k'an bɛɛ sababu amina
Cheikhna nin famuyara I an ka ɲininkali dɔ jaabi ka sɔrɔ an da ma se a ma yɛrɛ sisan an bɛ don an ka imam min an ka sirifukɛ min ni an tun b'a ka walanda la an ka dɔgɔkun tɛmɛna n'o ye alimam Ja'far Sadiq alayhi salam Husaini mɔden an b'a mɛn siyaw ka mazhabu a fɔ ko Ja'fariya mazhabu tɔgɔ dara Ja'far Sadiq la mun de nana n'o ye alhamdulillah allahumma salli ala muhammad wa alihi wa sallim nin bɛɛ ye nɔrɔ kelen de komi mazhabu ko yɛrɛ daminɛna kuma min o bɛn n'ale tile de ma ni mɔgɔw ye jateminɛ kɛ u b'a fɔ ko sunna mazhabu ye 4 ye a fɔlɔfɔlɔ Abu Hanifa ta Abu Hanifa ta ale bangera hijira san 80 o kɔrɔ ala kira fatulen san 70 kɔfɛ ale bangera san 70 min kɛra ka kɔn ale bangeni ye silamɛw tun bɛ mazhabu jumɛn na u tɛ Abu Hanifa ta ka sira la kuma tɛ Maliki ma kuma tɛ Shafi'i ma kuma tɛ Ahmad bin Hanbal ma mazhabu ko daminɛna banul Abbas Abbasiyunaw tile de la sabu olu tun b'a fɛ ka mɔgɔ dɔw proposer walasa mɔgɔw ka tugu olu kɔ u fana ka tugu faamaw kɔ yani الناس يعني الملوك حكام على الناس يعني comme olu de bɛ kiiti boli mɔgɔw kan alay hal Ja'far Sadiq tile de la o bɛnna Bani Umayyata ka fanga warangali kuma ma ani Bani Abbasi ka fanga sinsin kuma ma o la faamaw yɛrɛ dama kun sogolalen don ni ɲɔgɔn ye ka ɲinɛ karamɔgɔw kɔ u ɲinɛna Ahlul Baytu kɔ nana shirifuw kɔ waati la dɔɔni o wagati de la imam Ja'far Sadiq alayhi salam ale ye walanda dayɛlɛ a occasion profiter philosophe kun bɛna a n'u bɛ débat kɛ a b'a da t'u la ulamaul kalam tawhidu tigiw fiqhu tigiw hadisa tigiw sufiw ani science domaine bɛɛ dababara wa 4 bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a da la o la mazhabu in nana danbeya kana ale ma mais ale kuma jumɛn b'ale da a ko hadithu abi kuma o kuma bɛ ne da o ye n fa ka kuma n'o ye Musa al-Kazimi o fana y'o fa ka kuma fo ka sa rasulullah wa kuma o kuma b'ale da o de b'ale den fana da n'o ye Musa al-Kazimi yani ale fa ye Muhammadul Baqir kuma min b'a da o ye Musa al-Kazimi na fo ka se imamu tɔw ma nurun wahid kalamun wahid u ka kuma ye kelen u ka nɔrɔ ye kelen o kuma na nin de y'a to mazhabu tɔgɔ dara ale la inshallah yala Ja'far Sadiq ni an b'a ka walanda la est-ce que an ka jamana in kɔnɔ a tun dɔnnen an ka jamana in kɔnɔ an ka jamana gafew bɛ minnu de la ka kuma kan alhamdulillah rabbil alamin an y'o de fɔ n ko dɔɔnin fitinin o ye buwari ni maa min bɛ Mali histoire kalama i b'a dɔn k'a fɔ ko Ja'far Sadiq alayhi salam a kun dɔnnen don ni jamana in kɔnɔ Ja'far tɔgɔw bɛ yen Ja'far Tayar o ye Seydina Ali kɔrɔkɛ o bɛ yen Ja'far Sadiq fana bɛ yen i y'a faamu alhamdulillah ala ka hinɛ an karamɔgɔ Kadi Darame ala ka hinɛ la a k'olu ka du kɔnɔ ko n'a fɔra mɔgɔ ma ko alimami bɛ f'u ma donc olu ka du fana kɔnɔ i b'a ye Mahdi bɛ yen i b'a ye alimami bɛ yen ko n'a fɔra alimami k'olu kan bɛ Ja'far Sadiq de ma ala k'an bɛ sababa ma mais o tɛ kuma ye comme a bɛ fɔ ko banna ko fana seere bɛ ba kɔ ayi min bɛ réalité la min sɛbɛnna n'o b'an bolo Cheikhna anw ka jamana kɔnɔ nin ye gafe ye gafe min n'a tɔgɔ Junnatul Murid Dunal Marid i y'a faamu Junnatul Murid Dunal Marid nin gafe in nin ye Cheikh Muhammad bun Cheikh al-Mukhtar al-Kunti al-Kabir o den de ka gafe Tombouctou waliyu bɛɛ ka kuntigi don bon ni maa min fana ko k'i ka karamɔgɔ ye kuntalakaw ye ayiwa i karamɔgɔw de bɛna kuma dɛ kuntalakaw olu ka gafe de filɛ nin a ma dogo nɔgɔ t'a la nin gafe in na a ye babu dɔ kɛrɛnkɛrɛn ko Ahlul Baytu olu bonyali babu o kɔfɛ a bɛ tila ka kuma khilafa ka ala kira nɔnabilaya o kuma ninnu na a bɛ Seydina Abubakar fɔ a bɛ Umar fɔ a bɛ Usman fɔ
mais o bannen a b'a fɔ khilafa al-batiniya ko ninnu ye kira nɔna bila fanga kan fanga la ko nka ka ala kira nɔna bila yɛrɛ kɛ ko a joliw de don ahlul beytiw de don olu de y'a nɔrɔ ta wa olu de y'a ka ko in yɛrɛ sebaga ye diɲɛ bɛɛ ma a b'u ta kelen kelen imam tan fila min ni a shi'aw b'u kɔ a b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ ka bonya fɔ i y'a faamu a nana se Ja'far Sadiq ma alayhi salam a ko Ja'far ala ka jɔnba don ale de kun y'a fa ka wasiyu yani fa ye min bila nɔ la a ko wa min mukashafatihi komi n k'a kalan kitabu in yɛrɛ la mɔgɔw k'a dɔn n'o tɛ a ye bɛɛ tɔgɔ fɔ a la mɔgɔw k'a ɲini u b'a ye ko kura tɛ quoi yani shi'a imam tan fila ko kura tɛ ni qadiriyaw tɛ e yɛrɛ b'a kalama e yɛrɛ tijaniya ye inshallah sheikhu ba de y'a la n'ala ka jɛ ye kitabu dɔ b'aw bolo n'o ye ahzab awrad a tɛ ye wa kitabu kɔrɔlen kɔrɔlen inshallah émission nata la mina fila bɛ yira a bɛ imam Ja'far Sadiq falo tawasulu bɛ kɛ n'o ye o b'o bɛɛ fɔ ni maa min taara Madina misiri décoration minnu b'a la ni maa bɛ dimi ko kɛnɛ décoré la Madina misiri décorélen don décoration da ye Madina misiri dɛ dalilu khairati ala kira tɔgɔw b'a la o kɔfɛ sahaba cɛ tan minnu n'a fɔra k'u bɛ don aljinɛ na olu tɔgɔw b'a la tabiyunaw b'a la imam tan fila in fana bɛ tɔgɔ bɛ Madina misiri kɔnɔ imam tan fila in bɛ tɔgɔ bɛ yen nɔ alayhimu salam o tuma na imam Ja'far Sadiq alayhi salam kuntigi ko k'a ka mukashafa dɔ ye jumɛn ye a bɛnakɛ den n'o ye Abdullahi Muhammad bun Abdullah zu nafsi zakiya o b'o de fɔ Abdullahi al-Mahdi den n'o ye Muhammad zu nafsi zakiya ye tuma min na n'a a bɛna révolution kɛ o ye Ja'far Sadiq ɲininka a la a ko a tɛ ɲɛ sɔrɔ a la dɛ sabula a yirala ale la a faw fɛ k'a fɔ n'a bɔra nin bɛ k'a la nin bɛ k'a la bɔrɔ dɔw fana bɛ siyaw fɔ k'an bɛ Hussein ka zuriya k'olu de bɛ fɔ an fɛ ka tɛmɛ Hasan ka zuriya kan o tɛ ciw n'u bila yɔrɔ la nin ye kuntigi ka kuma de kuntigi ale kɔnna anw ɲɛ dugukolo in kan ka siyaya kuma fɔ a y'a yira k'a fɔ ko Ja'far Sadiq kuma min na ni a fɔra k'a ka bɛya kɛ Muhammad zi nafsi zakiya ye imtana a ma sɔn ka bɛya k'a ye u k'a ma ko aw ye Hussein zuriya ye aw tɛ sɔn Hasan zuriyaw de a ko k'o tɛ dɛ a ko a yirala ne na an mɔkɛw fɛ k'a fɔ Banil Abbas u bɛna masaya kɛ n'an fɛn fɛn bɔra u juguya la an tɛ s'o la dɛ donc Bani Umayyata u ka masaya danna yɔrɔ min ko Banil Abbas ta bɛ caya n'o ye donc a ye kuma caman fɔ a tilala ka na sabati a tacogo la donc o bɛ kuntigi ka kitabu la a tilala tuguni ka Ja'far Sadiq a ka kɛrama caman fɔ komi wagati ka surun an b'a a yira mɔgɔw la dɔrɔn de k'a fɔ minnu b'a miiri k'a fɔ ko siya ahlul beytu minnu bɛ fɔ fɛn kura dɔ yan olu de kura ye olu de kura ye ɲɔgɔn tɛ siya ye kɔrɔlen ye ala k'an bɛɛ sababa donc nin ye a tarasi dɔ ye an ka jamana kɔnɔ inshallah Sheikh Abu Ja'far i da sera ma i ka kuma kɔnɔna la i ko ale Ja'far Sadiq a ka ani maa caman a n'a tile dɔnnikɛlaw caman ye debaw kɛ i n'a fɔ philosophe kuma dɔnbagaw Abu Hanifa n'a ka kalandenw ani Sufyan Thawri an fɛ da ka don o deba ninnu dɔw la waati teliya kama ka dɔɔni f'an ye o la bon alhamdulillah Abu Zahra waati ka surun waati ka surun Ja'far Sadiq ni philosophe ye debaw kɛ i y'a faamu o nana o kun dalen tɛ ala ko la o k'a ma ko mun b'a yira k'a fɔ ko ala bɛ yen a ko ma n b'i ɲininka e bɛ yen wa i tɛ yen a ko n bɛ yen a ko ni i bɛ yen e de y'i yɛrɛ kɛ walima i m'i yɛrɛ kɛ o y'i jɔ a ko n'i ko e y'i yɛrɛ kɛ tuma min na i kun tɛ yen ko e fatɔya kan de e tɛ e bɛ se ka mun kɛ mun ye
a ko ni i b'i yɛrɛ kɛ yen kuma min o y'a sɔrɔ i bɛ yen déjà i bɛ yen i b'i yɛrɛ kɛ yen mun a ko n'o y'a sɔrɔ e de kun y'i yɛrɛ da i kun b'i yɛrɛ kɛ i tɛ kɔrɔ i tɛ dɛsɛ i tɛ sa mais maa min y'i dan o de b'i fa o de b'i kunu dɔ fana nana philosophe dɔ teliya la ko mun b'a yɛrɛ ko ala bɛ yen o y'a sɔrɔ a ka den dɔ bɛ yen nɔ sɛfan b'o bolo ka kulonkɛ a ko sɛfan y'an ka ala yira ala sɛfan na maa ni sirifu tɛ kelen ye ya aba zahra a ko ɲɛ bɛ sɛfan in na fara jɛman b'a la fara jɛman in duguma ji jɛmanin dɔ bɛ yen o ji jɛmanin in fana kɔnɔ kulukutu nɛrɛmugumanin dɔ bɛ yen a ko maa tɛ don maa tɛ bɔ mais o sɛfan bɛ tila ka wolo sɛdennin na min si b'a la bu b'a la a bɛ sɛ kasi kɛ jɔn de b'o kɛ o bɛ kɛ azara la ni ala tɛ jɔn bɛ se k'o kɛ al imam sadiq alayhi salam dɔw fana nana k'a ɲininka ko caman na u ye kɛnɛ yɛrɛ de sigi u ye kɛnɛ sigi min kɛ u nana se yɔrɔ dɔw la n'o ye k'a fɔ ko mun na ko ala ye lutiya haram komi o giniya ani gɔrijigɛniya o min bɛ yani fo mɔgɔw k'o fana kalan ani n'i ma Jafar Sadiq ka sɛbɛnniw ye i tɛ nin jaabiw sɔrɔ fo ka dugukolo meleke abadan hali an t'o musalaha maa fɛ a taayɔrɔ tɛ yen n'olu tɛ o mishkat nɔrɔ in taayɔrɔ ye olu de o a taayɔrɔ de imam munna ala ye haram munna ala ye lutiya haram imam Sadiq alayhi salam a ko ɲininkalikɛla ma a ko min ajli annahu law kana ityanu al-ghulami halalan lastaghna ar-rijalu an an-nisa ko ni cɛ ka cɛ ɲini n'o kun dagara ko musow dankun bɛ kɛ jumɛn n'o kun kɛra den bɛ sɔrɔ hali minnu bannen don muso furu ma k'a fɔ k'olu ka diinɛw bila muso furubaliya la ni u masaw kun y'o a tor'o la olu kun bɛna tena donc a ko a kun bɛ kɛ sababu caman ye ka tiɲɛni caman de don diɲɛ kɔnɔ cɛ ni cɛw muso ni musow o tɛ hadamadenya bannen ye donc ala ka an bɛɛ sababa ma bon imam Sadiq alayhi salam ani Abu Hanifa ta fana ye débat caman kɛ a n'a ka kalandenw ye débatw kɛ olu bɛɛ bɛ yen mais misaliya la dɔrɔn Jafar Sadiq alayhi salam don dɔ la a ye dumuni kɛ min kɛ a ko alhamdulillah wa shukran li rasuli a barika ala ye ani kira o tɛ bɛn mɔgɔ dɔw ma o k'i kana wa shukran li rasuli ka ala kira tɔgɔ fara ala kan e b'o kɛ cogo di olu bolo i bɔra diinɛ la Jafar Sadiq y'o fɔ min kɛ Abu Hanifa ta y'i ɲɛ kuma Jafar Sadiq Abu Hanifa ta ma a ko wayhaka ya Aba Hanifa ka'annaka lam taqra al-Qur'an ko a bɛ komi i ma kuranɛ kalan a ko an ye kuranɛ kalan mais dalu jumɛn b'a la kuranɛ la ko ala kira bɛ mɔgɔ sɔn mɔgɔ kan ka fɔ ala kira ni cɛ a ko a ma ala y'a fɔ yɔrɔ caman a yɔrɔ fɔlɔ a ko wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi suratu tawba la k'u ma mɔnɛ bɔ kɛ silamɛw la fo kuma min ala n'a ka kira y'u sɔn y'o faamu o suratu tawba ye o suratu tawba kelen na a ko tuguni ko ala subhanahu wa ta'ala ko ala kira ka sɔni dalu la a ko walaw annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina allahu min fadlihi wa rasuluhu y'a faamu ni fana bɛ o suratu tawba kelen na ko ni min kun dir'u ma n'u kun jɛnna n'o ye k'a fɔ ala n'a ka kira bɛna anw sɔn ka b'u ka samantiya la k'o de kun ma ko aw sama hɛrɛ Abu Hanifa ta ko a bɛ komi ale kuma ninnu kalan mɔgɔ bɛ nin dɔn cogo di Abu Hanifa ta yanga ka bon mais Jafar Sadiq kɔrɔ i k'a lajɛ mais o la an bɛ tugu Abu Hanifa ta la komi an kana tugu Jafar Sadiq la o la kuma donso ko ya la'imi fi hubbi awladi Fatimin min bɛ ka ne jalaki ko mun na ne bɛ shirifuw kɔ fa hal li rasulillahi ghayrahum aqibu yala joli ani bɔnna wɛrɛ bɛ ala kira la min t'olu ye wa hum ahlu mirathi nubuwati wal huda olu de ye ala kira ka dɔnni a n'a ka kanda tiɲɛ ta ba ye wa qa'idatu dinil hanifi wal kutubu olu de y'a base ye olu de ye ala kira ka diinɛ base ye olu de y'a pôle fana ye أبوهم وصي المصطفى ابن عمه ووارث علم الله والبطل الندب
u fa ye ali ye ala kira kanmɛkɛ do wa ala kira ka dɔni tiɲɛ tabaa do a ka dɔni donda do ale de ye cɛfari ye n'a gwana ale de tun bɛ wele ala k'an bɛ sababa inshallah shekana waati na tuya kama an bɛ bi baro jana inshallah i y'a mɛn jɔnni kunna ni sababu ɲuman an bɛ dugawu kɛ shirifula tigi ye n'o ye sheri usman madan haidara ye naam a cɛkisɛ do Allah subhanahu wa ta'ala y'a laja maa caman bɛ diinɛ kuma fɔ i ka dɛmɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ale ta ye a ye yiri min turu o de do ala ka barika do ala ala ka barika do a kɔ la ala ka barika do a denw na Allah subhanahu wa ta'ala ala ka an n'a wasa maa o maa ni o ye shirifu kanuba ye o hakili tɛ min na hɛrɛ la diɲɛ la ala k'a di ɔ maa o maa b'u juguya anw tɛ foyi fɔ Allahumma ala kɛ maa fɛ maa min kɛr'u fɛ ala maa min y'o juguya ala o ni min ka kan o daw kan Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wa sallim. An bɛ an karamɔgɔ Abu Jafar Muhammad Jabate fo ka waleɲuman dɔn a ka nin kumakan nafama ninnu na. Siya tɛ ko kura ye jamana in kɔnɔ kira somɔgɔ kanu ani ka tugu kira somɔgɔw la o fana tɛ ko kura ye an ka jamana in kɔnɔna la. Ustaz y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna la tuma dɔ la ni dɔnni ma labɔli kɛ a bɛ tiɲɛli kɛ min b'an jɛbi o ye dɔnni de ye an ka kalan kɛ an ka gafe kɔrɔw bɛ an ka maakɔrɔw ye minnu sɛbɛn an ka segin olu ma an k'olu kalan an ka fɛn kura-kura ni minnu bɛ ka don jamana in kɔnɔ sisan an k'an kɔlɔsi an ka segin an ka maakɔrɔw an ka aladɔnbagaw ye kitabu minnu sɛbɛn an ka segin an ka fɛn kɔrɔw kalan gafe kɔrɔw kalan n'an y'olu kalan an bɛ fɛn caman faamu o kɔnɔna la an bɛ Alahu Taala deli kira somɔgɔw dɔnni ala k'a jira an na o dɔnni kɔfɛ u kanu ani ka tugu la ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ka shirifula jɛmukan in kanuni na n'o ye shirifula duba ye ka segin tuguni ka an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn ka Alahu Taala deli ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. آل بيت الرسول سلام الله عليكم وتسليم بشرى لكم أهل بيت إني لكم ذو اشتياق نعم الأئمة آل البيت والإسام أسباب طه بنو زهرائه الفاطم مولاي صل وسلم